Today, I'm announcing that the United Nations is launching a $397 million humanitarian appeal for the people of earthquake-ravaged Syria. Dunia Jamanaw ka Keleya Tomba ɲɛmɔgɔ Antonio Guterres ye weleweleda kɛ ani a ye foli fɛnɛ kɛ tile kelen a ka tɔn ani Siri jamana ɲɛmɔgɔw kelen ka bɛnkan sɔrɔ ko u bɛna tɛmɛsira fila dayɛlɛ mun bɛ tɛmɛ ni Turkey jamana ye yaasa ka se ka dɛmɛ lase mɔgɔ minnu degura dugukolo yɛrɛyɛrɛ sababuya la. Antonio Guterres a ko nin dugukolo yɛrɛyɛrɛ kasara mun kɛra ni a ye dankari Turkey worodugu yanfan na ani Siri kɛɲɛkaya ani tilebi yanfan na février kalo tile 6 ko nin kɛra kasara ye ni hakili famana k'a ɲɔgɔnna ye. A ye weleweleda kɛ duniya seleke 4 ye k'u ka nin nafolo mugu ninnu di joona joona ko adamadenw ka tɔɲɔ mun kɛra ni kasara sababuya la ko o man ka lajuguya ni adamaden ka waleya wɛrɛ mun bɛ se ka sɔrɔ nafolo tagali nafolo sɔrɔli ani a dili minnu tɔɲɔna olu ma. Ameriki jamana ka lasigiden duniya seleke 4 na duniya jamanaw ka Keleya Tomba la Linda Thomas Greenfield to open additional border crossings is welcome. Long overdue, 1 week after the disaster, but it is absolutely welcome. Ko Ameriki jamana kɔni bɛna kɔlɔsili kɛ yaasa ni dɛmɛ mun filɛ nin ko a ka se minnu mago b'a la ni o ye Siri jamanadenw ye ani ko a bɛna tintili suguya bɛ kɛ duniya jamanaw ka Keleya Tomba la yaasa sɛbɛn ka se ka ta ni dɛmɛ ma se a seyɔrɔ la. A ko tile 7 de kɛra yaasa ni bɛnkan in bɛ se ka ta ni o ye ka jamana fila dancɛ k'o dayɛlɛ ko ni tun kan ka kɛ kabi a don fɔlɔ la a ka fɔli la. To achieve these goals.